Balima Malion, Kuma, alerte, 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 alerte. Attention, attention, attention. Malion et Assimi Goïta de Mebagado Bora, Noé Boubou Mabel ni Gandhi Malion, Vilomani Chamambora, yo conférence ke, ko Oluka vi, ko Mado Befeka Dankareke, Oluka Adamandiala, Ani Oluka Sou, ko Mado Beka, campagne ke, ka Wuli, ka Kuma Oke Erizoka, ko Kata Oluka Sochi, ko Tiena, ko Luka Adamandia, ko Obe. Wakati minabi ko o menacé nous. Donc mena moufo malien dem bela jelingena Boubou Mabel Jawara yerene ani Gandhi e kuma fo mena kuma kan kala malien ambe je kala je ñogon fe mu yere be ko ko fe mena ay révélation fo obela jelena ambe do ke ala kan kisi o ko numa may fio al naka soro ni Boubou ka kinata te kilingi mais ere et comme be ko ko fe mena nya fo malien dem bela jelingena aw nanga janga Boubou kuma kana me folo Boubou Mabel yere kuma na et Gandhi malien fana kuma na u bela jele kuma kan be ya aw nanga janga na me les Gandhi à côté, je pense que Boubou Mabel Jawara fana kumana aba aketoka nguyo o télécharger jala Boubou Mabel Tawara flene ambano we video ke ko kata anga duchi ko ka anfau ko ko attaquer ko ka ambau ko ko attaquer ko ka tasma do sula ko ka sujeni ko ka laje mali famu be ko ka tieni bunya ko be ke sababu ko jamana de mbe so ngam se ka bo fanga ko OK Malion et ambela jele Boubou Mabel ka kuma kan yi mamunu nyani kuma info moi je condamne mam naka soro maya fo netara réseaux sociaux be yela malien be kan demede no jole tari sigi Facebook ka ko kata Boubou ka sochi ne be fe ka do est ce que mo jume da parce que ne nyiningali ke ne tara do réseau kono ne o nyiningali ke koro fe klebi fe baya fa europe mogo shiko koluma vikuma ka me Boubou tara fo ko mado ko ko beta oluka sochi ne be mun kalama bila jaraka mogo nuni kalekando ko no Boubou Mabel nunu soro ko bu fa ngeni bo kalama jadisu de ko no Boubou Mabel soro ko ba faka o vocal ku meka yala ne ma songa ji tiana ne ma so avocat bene bolo avocat kan soro bolo yoro dola ne ya vu ne re de ame wu re de ka mogo bora ka fo ko Boubou ni ko fefe be ka asimi deme virement fefe be ka asimi deme ko no fefe soro ko bu fa o ya fo o keni o kera bo ne ta don mogo jume de bora réseau ka foko kata Boubou ka sochi ne ken me mo ngani kalama manion o de ni de me bena révélation do fanyana ko ina depuis ala kane segu tungara da parce que mo yere ye kera yele ko yi utara ne photo de ke a vidéo do la quoi ne klikeli ma fo ngai wuli akata Boubou nga sochi mo folo mi ko kata mo ka sochi we Boubou Mabel di a vidéo be amena vidéo Boubou Mabel de folo ka wuli ka mo shuka bla mo la Boubou Mabel de fola da na be prévu benebulu Malion mba akli jigi 2024 mo do ne agressé Amerikia kane fane ne kane baneni Ameriki kono ya Boubou Mabel tara kata tugo tigi ko kata vidéo kera tigi ka tigi encourager kaka continuer kane baneni Malien be bora kalama de mogo ni jo kene kanka Boubou Mabel baneni ne te gere ila parce que ne be mba fait ça te me fait ka malien be fait ka kuma fait anga bo émotion kono problème kelen be ne Boubou Mabel tie ne te Assimi Goïta fait mais ne be Mali fait de politique kele ani adamadenya akunu do nyogona
aw de folo nana ni heni aw de folo nana ko kata mogo ka souchi aw de bora panelu sanfɛ e bubu de folo damina be video filɛ ni e bubu de ko kibe e bubu di ski ka Dante ka so adresse di réseaux sociaux kan Dante bora ko jeli be bɔ mais Dante ma fɔ kayita bubu ka so ci dɛ a doni kele e de bora ko yɛlɛma ko ke ita ye ka tila ka Dante ka malien joli ko jeli be bɔ est-ce que ko kayita bubu ka so de jeli ya est-ce Dante o fɔ Dante mo fɔ ayo manipuler parce que aba do confie un giga do be olu be da kuma kana atari si réseaux sociaux ka video filɛ me fɛ malien be ka video ina me kuma be ka fɔ réseau kan ka violence kɛ ka wuli ko ka ta mɔgɔ ka so ci bubu de fɔlɔ ya daminɛ ne ba ne nimbaga bubu ya daminɛ ne segu tungara fɔlɔ di ne ba nale Amerikia bubu ma ne ba nana furakɛli la Amerikia ne ba kuma ngene dɛ ne ba bɔra Mali la kana Ameriki kana bɔ ne la a fargani minnu b'a la a y'a ka farganw furakɛ sigira ka taa bubu ma ne wele ko Ala ka nɔgɔya kɛ i ba ye bubu bɔra réseaux sociaux de kan ko ne ye passeport juru ta ko ka bana ni ba ye bubu ye ne ba dɔgɔya fɔlɔ o b'a yira ko bubu ye dangaden de bubu ba sara don min bubu filɛ ne ye bubu wele ka duwawu dɔ a ye n Ala ka hinɛ b'a la n b'o de fɔ maliyɛnw ɲɛna juguya tɛ ne segu tunkara kɔnɔ awa min kali ni juguya bɛ ne kɔnɔ ni janfa bɛ ne segu tunkara kɔnɔ k'a ɲɛsin Mali ma Ala kana sutara la Ala k'an lebu a la ni maa bɛ ka Maliko kɛ tiɲɛ de kan ni Asimi Goita bɛ ka Maliko kɛ tiɲɛ de kan maa bɛ ka Asimi Goita kɛlɛ Ala ka bɛɛ lebu Asimi Goita ye Ala ka bɛɛ lebu Ala ka Asimi ka kala mɛnɛ ne Asimi bɛ tiɲɛ de kan ne t'o duwawu don dongo don ni dalen t'i yɛrɛ la i t'o fɔ ne bɛ ka kuma yɛrɛ wolo kan de fɔ wa yɛrɛ wolo denw de b'a mɛn ni ye ni kuma modèle fɔ ɲamaden ɲɛna t'a mɛn a b'a puron ci ka tɛmɛ parce que a ma idiko la worotan den ani sogolon denw tɛ kelen ye je vais vous dire que bɛɛ b'i vrai visage yira kɛlɛ in na n kan tɛ bubu ma dɛ parce que je respecte sa mère n ko tɛ bubu ma n ko n bɛ malangolo minnu bɛ ka taga montage kirikaraw kɛ ne kan mais ne ye bubu ba bonya bubu ba sara ne duwawu don bubu ba ye mais bubu ne ba ma duwawu don ne ba ye Ala ka nɔgɔya kɛ bubu bɔra réseau kan de ka ne ba dɔgɔya maliyɛn aw bɛ y'a mɛn o ne ba nɛninbaga ka tila k'o ta live la ka video kɛ n'o ye o ma kɛ aw ɲɛna o ma kɛ aw ɲɛna mɔgɔ ne bubu ba nɛni n tɛ gɛrɛ la aw bɛ ne ni bananikɛla ye la k'an bɛ live la non mɔgɔ bɛ bɔ réseau kan ka mɔgɔw ba nɛni ne n teri t'i ye n tɛ gɛrɛ la parce que ne bɛ n ba fɛ ni ye mɔgɔ ye ka mɔgɔ wɛrɛw ba nɛni e ka tila k'o ka diya e ye e ka gɛrɛ o tigi la o kɔrɔ k'e t'i ba fɛ o kɔrɔ e ye dangaden de o y'an ka tabiya ye o y'an ka danbe ye parce que n'i b'i ba fɛ n'i ye wali ba nɛni to a bɛ digi la ni mɔgɔ dɔ bɔra ka bubu ba nɛni bi a bɛ digi ne la parce que ne bɛ n ba valeur dɔn e Asimi ko sera nin bɛɛ la aw de fɔlɔ ye violence ko kumaw daminɛ yan bɛlɛn turuturu de don bubu ma bɛ ja tigɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye bubu tun bɛ fɛ ka boli ma bɔ u y'a lasigi aéroport la u y'a la maloya tuguni meeting kɛyɔrɔ la o tɛ malo fila ye Binaka mɔgɔw fana b'a kɔ o ye kara saba de y'a kɔ donc o kule n'o wowonciw de filɛ an kunkolo tɛ ka lafiya a bolo parce que ni Binaka mɔgɔw y'a sɔrɔ o b'a minɛ o tiɲɛ de mais ka taa ne segu tunkara kunkolo don montage la ne ko aw de bɛ ka bɔ ka mɔgɔw ka fɛn ko n'aw m'aw kɔlɔsi ne y'aw ladi de dɛ ne tile kelen m'a fɔ a ye wuli a ka taa bubu ka so kama n ko n'aw ma kɔlɔsi mɔgɔw b'aw attaquer ne tɛ maa si ka famille don n ka kɛlɛ la fo n'a ka sɔrɔ mun fa ye zon ye a bɛ gouvernement na a da bɛ jamana ko la n'o don ne bɛ bɔ k'o fɔ mais ne tɛ maa si somɔgɔ attaquer bɛɛ b'o dɔn ne la ne ka kɛlɛ ye idéologie kɛlɛ de ne tɛ Asimi Goita muso kɛlɛ n t'a den kɛlɛ hali ne Asimi Goita den ye Amérique a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ni mɔgɔ dɔ ko k'a bɛ kojugu kɛ Asimi Goita den na Amérique ne b'a défend ni Asimi Goita nana Amérique ne mɔgɔ dɔ ko k'a bɛ Asimi Goita kɛlɛ ne b'a Asimi défend ne t'a labila mɔgɔ ye parce que o y'an ka maliyɛnya yɔrɔ ye e bubu mabel ni mɔgɔ dɔ ko k'a bɛ bubu kɛlɛ ni kuranɛ cɛ an bɛ Amérique ne ka étranger dɔ k'a bɛ k'i kɛlɛ bilahi ne bɛ bɔ k'i défend n t'a kɛ k'i ko ka di n ye n b'a kɛ parce que an ye kelen de a bɛ fɔ e ma maliyɛn a bɛ fɔ ne ma maliyɛn mais aw m'o faamuya a ye politique kɛ baganya di a ye politique kɛ juguya di ne segu tɔgɔra bɛ politique la a ka ca san 30 ye
an faw bɛ politique la an faw kun bɛ politique kɛ billahi ne fa dɔgɔni oni ni politicien caman bɛɛ classe kelen de u bɛɛ kun bɛ si chambre kelen kɔnɔ Moscou tereta kelen mun bɛ ademana tereta ni cɛmɔgɔ mun filɛ ni fa denkɛ ni wage yira cɛmɔgɔ nin bɛɛ kun bɛ taa anw fɛ yen anw bɛ taa cɛmɔgɔ nin fɛ yen samɛ an b'a fɔ tonton cɛmɔgɔ adema cɛmɔgɔ ne b'u dɔn ninnu bɛ débat kɛ ka ɲɔgɔn frapper radio sow ni fɛnw na ka campagne kɛ campagne bɛ ban dɔrɔn i b'a u bɛ taa sigi gɛrɛn kelen na u bɛ te min mais aw y'o bɛɛ de bɔ yen aw bɛ mɔgɔw baw mɔgɔw faw mɔgɔw mamusow ni bɔra ka kuma Segu Tunkara malien tɛ a ba Segu Tunkara ba finen don Segu Tunkara mamuso tɔnsi ka jan aw de nana n'a ye ka na hɛn don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que politique sera nin na wa ne ye mun fɔ Segu Tunkara ye mun fɔ nkalon don o de ye politique ye ma aw mun kɛ de a y'a yɛlɛma ka kɛ baganya de hali wulu o tɛ réfléchi ta aw de y'a daminɛ aw de nana ni juguya ye aw si juguya tɛ ne kɔnɔ n tɛ ala deli ko ka taa Bubu ka so ci mais mun b'aw kɔ aw tɛ k'aw ɲɛso la dɛ aw bɛ fɛ de garde corps ka bila kɔ hali ni garde corps bilara kɔ ni Binaka mɔgɔw y'a sɔrɔ u b'a ni garde corps bɛɛ don ɲɔgɔn na n'aw bɛ se a ye Mali bila o ne ka conseil ye ni Bamakɔ bina don min na ni kuranɛ cɛ ni Bamakɔ bina ni Binaka mɔgɔw ye Bamakɔ bina don o la n'u m'aw minɛ k'aw lebu aw ka fama tu ɲɛmɔgɔ de ye mɔgɔ ninnu a y'a sigi a ka ɲin wɛrɛ ni mun bɛ se ka bɔ ka bɔ o ye ne ka conseil ne t'a la aw musalaha la ne t'a la deli a ka kɛ mais ne b'a dɔn Assimi ne peut pas résister Assimi bɛ boli k'aw to yan n'a busora dɔrɔn Assimi bɛ taa aéroport la a bɛ taa Moscou Bachar Assad bolila don min na a ka activiste fɛn fɛn kun bɛ o y'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ faga u y'u fara de a ye taa vidéo lajɛ aw de bɛ mɔgɔ dɔgɔw la aw de bɛ ka nkalon dɔrɔn dutigiw la aw bɛ nkalon tigɛ ka wari sɔrɔ nkalon kan ka mɔgɔw buruja aw de ko ka taa mɔgɔ ka so ci Bubu ka vidéo filɛ n b'a yira maliyɛn den bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ Bubu Mabel fɔlɔ de wala voilà Bubu Mabel fɔlɔ de bɔra Dante ninnu ka so filɛ ni Kalabankura Karantigi Bugu n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ma komi ni jeli bɔn daminɛ la bɛɛ ka dogo Dante ka du n bɛna ɲɛfɔ maliyɛnw ye Dante ka du filɛ nin n'i nana Kalabankura ne tɛ se k'o to yen dɛ ayi wa ne t'o to yen soit i bɛ video tigɛ non ne tɛ se ka du to yen ko ka jeli bɔ an fana fa n'an baw de bɛ yan bon i y'a ka kalabanciya ye Dante bɔra ko jeli bɛ bɔ hali k'an to M5 na an kun b'a fɔ mais est ce que an ye jeli bɔ mɔgɔ fɛ yan a y'o yɛlɛma sisan a bɛ fɛ ka Dante ka du exposer a bɛ sigi nalomadenya la k'a bɛ Dante ka so adresse di walasa mɔgɔ dɔw ka dimi ka taa Dante nin ka so ci n kɛ de fɔlɔ y'a daminɛ réseaux sociaux kan est ce que Dante y'i ka so fɔ mɔgɔ Bubu ninnu de fɔlɔ y'a fɔ ko ka mɔgɔw ka nationalité minɛ u la ko ka an yɔrɔ ɲini k'anw de bɛ ka Mali ci i bɛ ka m'o k'anw na dɛ an ye i bɛ ka kɛlɛ i bɛ ka m'o k'anw na dɛ ko ka anw yɔrɔ ɲini parce que dɔrɔn ko an tɛ Assimi fɛ an ko dɔrɔn an tɛ Assimi ko la awa an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini kuma banna 1.2 tɛ donc Bubu sirankun tɛ dɔwɛrɛ ye Bubu tɛ ka siran ko kuma minnu bɛ ka fɔ mɔgɔ si m'a fɔ ne m'a mɛn a bɛ se ka k'a fɔra ne m'a ye yɔrɔ si ko mɔgɔ dɔ ko ka taa Bubu ka so ci ne m'a sɛbɛnnen yɔrɔ la ne m'a vidéo ye ne m'a f'u ye mais mun kɛ ni kalama Binaka mɔgɔw kale kan don k'u tɛ Bubu to yen ani Binaka mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn na a bɛ fɛ État k'i jɔ u ka garantie kɔrɔ Bubu ta bɛ filɛ Ala sago aw sago kuma banna pewu.